Tanmaram yɛrɛ filɛ nin ye. Tanmaram. Kadiwa, iya kena. Basi ibadu. Abe na basi tala. Rado. Ambe. Adu ngara tugodi. Tanmaram ne yɛrɛ kun mako gɛlɛn yɛrɛ kun b'e la. Ne yɛrɛ kun ka de fiyo. O kadi. Ayi basi ba tɛ. I ni mama ka ko in kɛ. A ka bɛnbaliya kɛ n'o ka ne ti ma sɛgɛn yɛrɛ de. I t'a lajɛ sa. A ka bɛn kelen kan. Tima. Bɛnbaliya tɛ ne n'i ba cɛ koyi. Bɛnbaliya foyi tɛ ne n'i ba cɛ. Ŋana kɔrɔmuso de don. Kɔrɔmuso don cogo mɛ aw tɛ ka bɛn. O de kɛ n'o ka ne yɛrɛ ninkun siri k'a da n kun. Ne ye n da. Ne tɛ sunɔgɔ. Ne bɛ miiri. Denmisɛnnin de sa Tima. Ne n'i ba cɛla ko ninnu kɛ. Ka n'olu bɛɛ k'i kunna dɔɔni ye sa. Ne bɛ min f'i ye dɔrɔn i jilaja i ka kalan fɛ i k'i ka activité ɲɛnabɔ ya mɛn. Ka n'olu bɛɛ k'i kunna dɔɔni ya mɛn. An bɛna ɲa la o. N'a kɔni sera k'o kɛ. An bɛ ɲa la yɛrɛ. Sinon ne bɛ da ne tɛ sunɔgɔ. Tellement que ne bɛ miiri a ka ko in na. Aw ka bɛnbaliya in. N'a fɔra ko aw den ye ne min ye a ka kɛlɛ kɛ ne ɲɛna. N fana man di ne ye dɛ. I jɔ sa n bɛna min f'i ɲɛna kɛ. Ka n'olu k'i kunna dɔɔni ye sa. Ne ni Bintu kɛ an bɛna ɲa la o. Ni ko ten. An bɛ ɲa la n kɔrɔmuso de don. Awɔ an bɛ ɲa la ya mɛn. Ka n'olu k'i kunna dɔɔni ya mɛn. Awɔ. Problème foyi t'a la. N bɛna n teliya ka taa sugu la. Ok. Awɔ. I kun t'a di an ka san. Ayi a ka ɲi i yɛrɛ lafiya. I yɛrɛ lafiya n bɛ taa ka na sisan. Awɔ. K'an bɛn o la. Awɔ. Ala ka tun dɔɔni ɲuman ye. Amina arabi. Makɔrɔ. E donna an jigi kɔrɔ ko caman dɛ. Maso bɛ ɲɛfɔli la sa. An ye furakɛli camanba kɛ i fɛ yen. An ye furakɛli kɛ yɛrɛ de. Ne fɛ yɛrɛ de i ka fura d'an ma min bɛ se ka ne cɛ kɛnɛya ka wuli ka jɔ. N'o caman di ka dɛmɛ o. Kɛnɛya ye Ala ta de. Walima. N ka dɔ wɛrɛ lajɛ. Ne bɛ n se kɛ Ala de bɛ se k'a jaabi. O ye tiɲɛ. Nka n'i ko ko n k'a lajɛ tuguni n b'a lajɛ tuguni. Ni Ala ka jɛ ye. I kana taa. N bɛna nin min ji ma nin. I bɛ taa ni nin. Kɛnɛya kɔni ye Ala ta ye nka n'a ma kɛnɛya kɔrɔ ko Ala y'a da bana kan. O tɛ ne makɔrɔ nɔ ye dɛ. I y'a faamu. N kɔni bɛna nin min d'i ma. N'i y'a tobi a tobi cogo la k'a ko a ko cogo la. N dalen b'a la. Nin bɛ kɛ n ka fura laban di ye. I y'a faamuya. N y'a mɛn. Ayiwa a minɛ ni barika ye. N y'a minɛ ni barika ye. Makɔrɔ i ni ce. N b'a d'i ma ni barika ye. E donna anw jigi kɔrɔ ko caman. O tɛ foyi. Ne ye furakɛli nin k'e fɛ yan nɔ ka bali dɔrɔmɛ kelen ne m'a di e ma. A bɛ ɲɛnabɔ. Anw de b'e fo koyi. Mama kɔnɔ ta. Minɛ. I k'o kɛ i haju dɔw ye. Ka na ne fo Ala fo. Ala fo ka na ne makɔrɔ fo. Ala ka k'a fura ye. Amina. Ɲɛji kana bi fura in kan dɛ. Ala n y'a ɲini i fɛ fura min dennen filɛ ni muso in ma nin yarabiyama fura in kɛ bana in fura ye fura in kɛ a cɛ ka bana fura ye.
Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Allah. No sé qué hacer. Allah. Kita punya flat isa. Amna dumuni boyoro dume na ka dum. Allah. Hera da la ne che isa. Ne dumuni ni fambe fe gala je. Ma dumuni soro fansi fe. Kan madam. Tima. Ha? Mumbe. Tima ko ite. Fati wa. Est-ce que là no ki bolo do ida koro? Sira kun yɛrɛ la tantɔ ko foyi tɛ yen nɔ sabali sa ɲɛfɔ ɲɛna sa ne ba i ɲɛna yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na fo ne bɛ ka yɛrɛ Tima ala ka ɲi koyi ala ka sanu ala ka ɲi dan tɛ ala la n'i bɛ fɛ ka ala y'i ɲɛ la Tima fo kɔngɔ bilenman k'i sɔrɔ ko kɔngɔ wa kɔngɔ bɛ se k'e minɛ k'e balimamuso balolen to dugu in kɔnɔ se b'a ye o de kosɔn ne b'a fɔ e ma n ko e ko dɔ bɛ sɔrɔ e ni ne ba cɛ e b'a fɔ ko foyi tɛ e ni ne ba cɛ k'a sɔrɔ ko bɛ yen nɔ a tɛ bɛnbaliya in dabila. Tima fɛn tɛ yen nɔ sa n y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ ne ni ba cɛla kuma ninnu olu to yen nɔ ka n'olu k'i kundonni olu bɛɛ de to yen nɔ. O kuma na e den tɛ ne ye. Ne den ye tiɲɛ don. Ka sugo ka dugujɛ e ma ne wolo wa. Ne y'i e ta tɛ ne ye ka tɛmɛ mama kan. O ye tiɲɛ. N kɔnɔ n bɛ taa so kɔnɔ ka na n bɛ taa mama ka maa suɲɛ ka na di. Kan'o ko ayi kan'o ko sugu ninnu kɛ ayi kan'o kɛ ayi a ma ɲi ayi kana kɛ. Hee ala. Kana kɛ. N kɔnɔ n bɛ na sisan. N ko n bɛ na sisan. N bɛ na sisan. N kɔnɔ hee ala. Ala ka ɲi den ka ɲi a timina ka di. Tan madam. Naam sa. Tima ne y'a f'i ɲɛna i kana to ka ninnu kɛ sa. O kuma na ni ne m'a kɛ jɔn de bɛna kɛ. E ba ka fɛn de don e ta tɛ o. O kuma hali ni ne m'a kɛ ne ba kan k'a kɛ e balima de tɛ yan e balima de don ka su ko ka dugu jɛ. I ni ce ni baraji. Ayi o tɛ foli ko ye i ta de don. I ni baraji. Ni ta de don. Ala k'a to ɲɔgɔn na. Awɔ. Ok. I ni ce ha. I tɛ dɔnkili bilasira. A ka ɲi. Na i bilasira sa. Faama fo. I lamɛn. Kulubali. Madame. Nin e taatɔ ye. Madame. I b'a dɔn ni cɛkɔrɔba dɔ de ko mɛn dɛ. Komi sisan ɲɛ b'a la nin wagati in na n fari fisayara kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Awɔ. Voilà donc n ye cɛkɔrɔba in Basiru ko cɛkɔrɔba dɔ de don a bɛ Zɛrɛnjɛbugu kɔfɛlanin in na. Awɔ. Foroba min bɛ yen ten. Voilà ko Basiru ka foro de don. A bɛ mɔgɔw ta baara la a ka foro la yen. Dɔw bɛ sɛnɛ kɛ dɔw bɛ yiriw tigɛ. O kama sa komi n fari fisayara bi kosɛbɛ n bɛ taa ka n ta baara la. N taatɔ yen nɔ. Nggak kɛ bana bannen sa pewu. Jafsa kosɛbɛ dɛ. Jafsa yɛrɛ. Ala ka segin ni ɲuman ye. Segin ni ɲuman ye. Ni yɛrɛ bi. O la an b'a kɛ ten han. Awɔ. I k'i janto du la kosɛbɛ dɛ. Awɔ n y'a mɛn. N y'i kalifa Ala la.
Ala. Ala de ko kan ka furu kɛ. Ne ye n jigi sɛmɛ e de la. Ka muso furu. Nka Ala. N'a fɔra ko bi. Hali ne ka denbaya dahirimɛ. Ala ma taa dumuni. An bɛna dumuni min dun o se tɛ ne. Ala ne dɛsɛra. Ala i ne garizigɛ bana na. Bana nana kɛnɛya. Ala ma ɲini fɛ i ka n garizigɛ baara la. N ka se ka n ka denbaya musakaw n ka se k'u ɲɛnabɔ. Tɔnɔ ka fo. Tima. I ka kɛnɛ. Bɛrɛ se e mun kasi la. A ɲɛfɔ ɲɛna sa. Tima ne ka ɲɛnamaya ko a bɛ se ka lakali da la. I cogo di tantɔ. Tima wagati dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka de. Ne y'a sɔrɔ ne ye min kɛ Ala la quoi. Cogo di Ala ka sanu a ma n ka. Ne bɛna ɲɛ n'Ala sɔnna ma Tima. N'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. N bɛ taa dugu dɔ la fɔlɔ. N bɛ taa ko dɔ ɲɛɲini. Dugu dɔ la fana. Ala ka taga segin nɔgɔya. Ni kalifa Ala la Ala min tɛ kalifa ci. I ni ce. K'an bɛ o la. Awɔ k'an bɛ. Ne ba bɛna hinɛ a balimaw la waati jumɛn? N'a fɔra ko nin fɛn bɛ e bolo, e b'i balimaw jɛ, e bɛna mun de k'a la? Masa, e ka hakili ɲuman di ne ba ma dɛ. Hakili ɲuman di ne ba ma.